ko suratu yasini ko ni ya kala ka saga faga ko gɛlɛya min bi ka ko gɛlɛya in bɛ wuli ko dɔ ko a ma ko o man ɲi ko a ko ayi n'i y'a kara kaburu la o de man ɲi mais n'i y'a kala ka saga faga pour gɛlɛya ka bɔ i kan gɛlɛya bɔ i kan o ye bidiya lesiri t'o la tiɲɛ t'o la delila t'o la delila tɛ kuranna a tɛ sunna a tɛ salafu ka taabolo la ko n'i ye yasini kala ka saga fara ko a bɛ gɛlɛya wuli a tɛ bidiya dɔ lesiri t'a la diina la o n'i bɛ e bɛ alimami kɔfɛ bon ko ni mɔgɔ min bɛ alimami kɔfɛ e sikara i ye fatiha kala ou ma kala i bɛ saga kawa bon n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye wagati caman nin b'i la de kana wuli a nɔfɛ u b'a fɔ ni ma waso kana wuli a nɔfɛ ni hara nana e ma ko i ma fatiha kala ou sikara kana sage fatiha kala a jate mina dɔrɔn i ye fatiha kala parce que dɔɔnikɛbaw ko nin sugu n'i y'i yɛrɛ to a bolo ale de bɛ k'i ma waso a laban bɛ k'i ma hakilina bana yɛrɛ ala mais n'a y'a sɔrɔ o mɔgɔ ti e ye nin kɔni sika yɛrɛ de nani la i y'a kala ou bien i ma kala ni alimami ma biri i bɛ sagi ka fatiha kala n'a y'a sɔrɔ i ka laada tɛ nin sika ye nin kɔni nani ma sika yɛrɛ de nani ma dɔrɔn i ma kala alimami ma biri donc i bɛ fatiha kala bon ko ɲininkali dɔ nana ni mɔgɔ min sikara yali ɲa saliji ta ou bien ma saliji ta i b'a kɛ cogo di an delila ka ɲɔgɔnna jaabi la n'a y'a sɔrɔ a tigi ye saliji ta saliji talen kɔfɛ de sika nana ɲa taba ou bien ma ta a b'a dɔn komi saliji tara dankaniya b'a bolo bon sika nana n ka saliji a tiɲɛna ba ou bien a ma tiɲɛ al yaqinu la yazalu bisakki la yazulu bisakki doni kuma ko dankaniya te wuli ni sikai na dankaniyara le soro lay bolo nye saliji tade ne yala ciyana uba maciya saliji be bonni nye sikka de ke yali nye saliji ta ma saliji ta na ya soro etu ma saliji tade ima saliji ta yirede ni sikka narina yara tara uba mata amata ibe saliji tade donc ninde khaida na ya soro sajiri tara atalen ko fere sika nana tiyana uba matiya aba nola ni saliji mata yirede sika nana nyata mata saliji ta ko do ka ɲininkali nana ko ni aw ka alimami kɛra mɔgɔ ye ujura de b'a la est-ce e y'a tigi ka ɲininkali faamu bon ɲininkali nana an ma cogo min n'a y'a sɔrɔ cogo dɔ ko alimami dɔ ko jama minnu b'a kɔfɛ ujuratɔ dɔ b'u la bon a bɛ komi ujuratɔ ale n'a b'a ka kow kɛ kow ka suma ni alimami taara sujudi la a tɛ se ka sujudi kɛ ka alimami sɔrɔ sujudi la fo alimami ka wuli alimami ko ale bɛ to ka o makɔnɔ e bɛ jama de lajɛ e tɛ mɔgɔ kelen lajɛ ko i bɛ salle tarde ni o ye e bɛ jama de lajɛ jama tɔw de lajɛ bon ale b'a jija a ka seko hakɛ a bɛ se ka min sɔrɔ alimami bolo a b'o kɛ a bɛ taa sujudi la a ka seko hakɛ a bɛ taa uruko fana la a ka seko hakɛ a bɛ bɛn alimami ma cogo min mais alimami tɛ salli bɛ ale ma ka jama tɔ to ye n'a y'a dɔrɔn ujura b'a la yɛrɛ a tɛ se ka alimami nɔ minɛ fewu yɛrɛ ujuratɔ don a ka salli a ka so kɔnɔ
bo ko do ko olu kam misiri la almami korola ateseka kutuba kala mogo wore de be kutuba kala almami be mogo la sallo be cogodi basi tala doni ko bolo nyuman ko ni min be kutuba kala o de kam mogo la salli a nyuma yen ninde me doni ko ko ni mogo soro lay ale teseka kutuba kala me aka salli kanyo doni ko ba misaliya ke do be aka qur'ana kala a harafu kanyo ale ka harafu kanyo me ateseka kutuba kala do be ale be sika kutuba kala doni ni famu ba bolo min ni salli yoro fana nana le fana harafu mani doni ko ko ninna ew minye ewa be se kutuba la le be sika kutuba kala qur'ana kala mba o be mo wala salli basitala donc a be sika ke do ka kutuba kala do ka mo wala salli a be sika ke fana do ka mo wala salli kontere do ka kutuba kala mana kutuba kala mba alete mo wala sallo be sika ke mogo do fana be ale be mozo la salli de me alete kutuba kala basite ni sila don ko ko salli kele almami fula be be ala chogome abe daga almami fula ka ke chogome kutuba fana be daga almami fula ka ke farda salli da sisa ni do ye safo da mina nanye arakan fula aka salli je kiyana yala na ye almami wore bila nola be sega kontina nyu be ate sega kontine uko almami fula be salli kele la chogome almami fula fana be seka ke doka kutuba kala doka mogola salli na darura nana bo ko do ko nini jeniya ke muso do no fe ko yo mali kama do ka bara nyimo be di muso chede ma we ngalonde ciya to la we ngalonde jeniya kila ni jeniya ke jeniya junugo ya bini ala de che ni tubira ala abanna tawbatu yajibu ma qabla tuma me ala yere jeniya fo suratul furqan kono aya la ba ko tugodi illa man taba wa amana wa amila amalan salihan ulaika yubaddilu la shay'ati muhasanati jeniya kila yere nit ye jeniya ke itubira ika jeniya nyire ala ba junubu yele makka ke nyumande donc jeniya ye junubu da bini ala de ke ni tubira la kabwa la depidia kuna ala ya yafiye na ya surabe jamana min haddu be jeniya haddu borila a junubu ya fara na ya suru ni shimake abe jamana min haddu ma boila ima tubi kabwala ina junubu shira alama tata mashiyatillah ibe alaka jenkoro ni jara alaye ni ewa ka ko jara alaye jara alaye ala bi ka junubu ya faye betar janna depuis mo folo munum betar janna no ma ja alaye abido jahannaba kono ni ka jeniya hakke junubu janna ka boyla ibe bo limana min bila ibe bo katar janna me ka foy ka baranyo beje ewa muso chede mo wengalonde bo ko do ko aye tabulo do fo an ko tabulo munumbe jamana kono tabulo kura munumbe jamana kono dawa masalaha sabula ni jamana be la hala min nan to ulu to fo dirsula ko aleka bange baga be o tabulo do de la ko tumami abanna ko tabulo mo nana ko ba bo ka wajifa ke ala ko ale maso ko oye wulu kan lada de bo ko ale be munke bo iba depuis anyanama itu mbiji ja odela ka bo unofe menni ama bo unofe asara ulu de kasira la ulu de ba ka ko keke har ni tare ni sunna mo munofe nu sunna mo ba do ulu manka ka ko kewo anyanama yara mun nofe ka to ulu de bolo ku takala ayre de jenanoye aka ko toba ni ala chela
depuis diɲɛ kɔnɔ de n'a ma sala i bɛ a banga ye a ka dabila n'a ma dabila a sara kan e bɛ bariya ma de i b'a to a ɲɔgɔnnaw de bolo o k'u ta kala i b'a to a ɲɔgɔnnaw de bolo u ka bidiya ɲɔgɔnnaw de bolo k'u ta kala parce que bidiya mɔgɔw yɛrɛ n'a sara bidiya yɛrɛ kan ni e se b'a la yɛrɛ hali n'a ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ mɔgɔ ɲumanw ka sali tɔya ka yɛrɛ o de ka ɲi a ka kan wajuli ni ɲangili mɔgɔw tɔ ma u k'u yɛrɛ kɔlɔsi bidiya ma mais n'a y'a sɔrɔ min tun bɛ bidiya sugu la aqida dɔw b'a bolo u b'a labɔ silamɛya kɔnɔ a tɛ bɛn mɔgɔ ka sallo ka yɛrɛ de wala i b'a to a ɲɔgɔnna bidiya mɔgɔw de bolo olu de b'a ka fɔ kɛ kana sunna mɔgɔw janfa dɛ i b'a ye a ka ɲɛnamaya bɛ kɛ bidiya kan a bɛ bidiya mɔgɔw bolo a bɛ bidiya mɔgɔw nɔfɛ ni o sara ko i b'o su ta ka taa di sunna mɔgɔw k'a kɛ sunna mɔgɔ ye k'olu k'u ka sunna ka ye kana sunna mɔgɔw janfa bon ko alimami dɔ banna ka sali muso dɔ kan ko alimami yɛrɛ ko muso in bɛ sali mais muso in fatura banna ka salla ka ko a cɛ b'o dolomi alimami bɛ kataw la o la hari dolomi na yɛrɛ n'a sara a wajibilen ba kan ka salla kan fasiki de dolomi ye fasiki de ni dolomi n'a m'a fɔ ko dolo dagara silama do a bɛ sali a bɛ dolomi n'a sara an bɛ salla ka de jagoya silama de do silama fasiki de do mɔgɔ mɔgɔ bɛ junubu la kabayira junubu la silamaw la ka junubu na ma labɔ silamɛya kɔnɔ n'o o sara fasiki do cogo cogo an bɛ salla kan bɛ duwawu k'a ye a ka junubu bani ala cɛ lagara mais ni mɔgɔ min tora ka nin ko sugu kɛ nin ye kawariju hakilina de kawarijuw de bolo kabayira junubutigi ye kafiri de i bɔra silamɛya kɔnɔ o ye kawariju hakilina de donc mɔgɔw ku silamɛw ku janto o la mɔgɔ kɔni sabatira ko silama de do kabayira junubu minnu b'a bolo ni kabayira junubu do fasikiyaw de do an bɛ salla ka de n'a fatura silamaw bɛ salla ka de n y'a fɔ cogo min u n'a ɲɔgɔnnaw silama ɲɛmaw mɔgɔ minnu dɔɔnen do silamɛya la ala ye karama k'u ye ka bonya k'u ye sunna ni diina haqiqa la olu ɲɔgɔnnaw kan ka sali to nin suguw kan pour ana ko mɔgɔw tɔw ma wajule u b'u yɛrɛ kɔlɔsi ko in ma cogo min parce que manca bɛ silama minnu ye dɔɔnikɛbaw minnu u bɛ se k'o kɛ nin ye dolomin na de silamaw tɔw ka taa salla kan mais ne yɛrɛ kana sali nin kan parce que ni mɔgɔ wɛrɛ ye ne ye n bɛ salla kan parce que bɛɛ bɛ ɲa bɛ e de la diina kɔnɔ nin ye dolomin na de a sara kan i taara salla kan a ka dolomin bɛ kɛ ko fɛgɛyalen de dɔw bolo u b'a fɔ ja dolomin baasi si t'a la i ma ye ni yɛrɛ nana a ka janaja la donc o sugu bidiya mɔgɔ min ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ ni fasiki baara de ou bien kabayira junubutigi min ka kabayira junubu ma baw silamɛya kɔnɔ bangelen dɔ n'a ye fana wajibi silamaw tɔw bɛ salla kan mais silama ɲɛma minnu bɛ n'u dɔɔnen do olu kan ka sali to ye o mɔgɔ sugu kan pour ana kɛ mɔgɔw tɔw ma wajibi ye n'u bɛ ko in to ye cogo min comme ciden yɛrɛ tile la mɔgɔ yɛrɛ dɔ y'a yɛrɛ faga ciden ko sallo la sa a ko sɛbaw ma a ye sali a ka balima kan a ye salla ka tɔɲɔgɔn kan ciden yɛrɛ ma sɔn ka salla kan mais a ko sɛbaw tɔw ka salla kan mun na yɛrɛ fagala pour yɛrɛ faga ka kɛ fɛnba ye mɔgɔw bolo k'u yɛrɛ kɔrɔsa ma karisa y'a yɛrɛ faga hali ciden yɛrɛ ma sɔn ka salla kan a ko mɔgɔw tɔw ka salla kan pour ana kɛ bagabagali ye mɔgɔw tɔw ma wala dɔɔnikɛbaw ko nin sugu mɔgɔ min tun bɛ bidiya bangalen kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a ma labɔ silamɛya kɔnɔ u bɛ dolomi k'a bila kɛnɛ ka dolomi na do a sara silamɛw bɛ salla kan ni mɔgɔba minnu bɛ silamɛw la n'olu yɛrɛ y'a dɔn ni ne ma salla kan o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw tɔw b'u yɛrɛ kɔlɔsi a ka baara ma olu bɛ sali to ye u kan mais sali kɔni kana to yan ka misiri kɔnɔ ko mɔgɔ kana salla kan o ye ka taa u ye awɔ n y'o de fɔ ko muso cɛ ye de dɔrɔmɛ n y'o de fɔ ko hali cɛ yɛrɛ n'a sara sali bɛɛ ka kan janko muso ye o ye balawu belebeleba de ye a tigi ye katawba de kɛ a man kaw kɛ a ye kataw belebeleba kɛ
قدوك إن الإيمان لا يأزر إلى المدينة كما تأزر الحية إلى جهورها قدوك حديثا يمبي بغار المسلم كنو كو ليمانيا كو أبي فرانيوغونكا مدينة دي كنو كومي سافنا نا أبي دوكا دينا كنو كا يري كورو كا فرانيوغونكا كا دينا كنو جوكومي نيني حديثا نا تشوكو حديثا نا تشوكو بي إن الإسلام لا يأزر بين المسجدين مسجد الكاوة ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم هرسنا تقول دولا كو سلاميين بفرنيون كمسيري فلادين يونجي الكاوة مسيري تيدين كمسيري ni hadisa wala nyine munye bo kafo maka ani madina ni dina jigira o yoro de la ewa fukata jian wuli ni be dina nyuma nyine ibe limani haqiqa nyine ni yoro fulade hari jinya to nu ka limani ya nu ka silamiya nu ka dina nyagambira fukata jian wuli kone ibe dina nyuma soro ni ndugo fulade la madina ani makka odi yato hari dajjali fitinu tede dajjali banyere na beddo jinya dugu bela fo makka ni madina ate se ka do ulula udo nyuro be ala be malikawni bamuru de joye nu be dajali kumbe na ko bedo ate do ni ndugo fulala makani madina donc silamiya damina na inde abella bayde odiya to hadisa udo nana ya udo mumba haklisi ni ciden ko la hijratan ba'da al-fath akum makka da yelelen kofe ka ke silama dugu ye fu kata jiyan wule akon makate yele makka ke kafiri dugu ye tuguni ko mo be hijra ke ka boy kata yorore abe to ka silami dugu ya de ni jiyan be nyagambira chogo makka be to silami dugu ya de la ciden ka madina be to silami dugu ya de la hari ni dajjali bora mo munum be wuli ka dajjali kele ka jihadu ube bo madina de ka kumbe kamalen min be bo kamalen fale annila limana jo na beta dajjali kumbe abe bo madina de ka segere dajjali ba fa ka kunu dajjali ba fo idara na sisa kone dajjali ewa idara na sisa kone alaiwa ako sisa ndari la ko yedda dajjali re aba nyini ko aba fa shinya fulana ala be kamalen kai mbeken nege abe desala ate se ka fasina fulana donc Allah nyini yode mogo munum bu yere nege ko silamiya be yakate me makayre ka silamiya be yakate madina o te yere nege wa mogo ni nege ire ni yere nege fana ni silamiya damina na makka ni madina abella bayinde awa bada ni be silamiya nyuma nyini ibe limaniya nyuma nyini ni ndugu fulade do ko do ko ulu be yoro mi madrasa munum be madrasa minni salafiya ni dina nyumam be kala la sita akadogo kulu ye madrasa do jo ko munu ni sunna be sika kala ka akono ani salafiya ko me uya do dugu minna ku ye gele ya soro ambe bilasirali jumanke bilasirali folo ulu de bu ka dugu do ulu de be dugu do wuta so do bu kala halado parce que nindina fulede ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mawjati al hasana woleli ke kati tigi ala ka dina mani ko donye ani wajulu ce togo nyuma aw yere de be dugu ndo abese ku uta togo mi no bese ka dina famu a fitina ana torate bonya dina ka salafiya ka ana ka tabolo kana yere ka nyana mayaka ayere de bodo ibe yorome tuma mi Sheikh Arbil Madighaliya fo ka kitabu kono الحث على الائتلاف والمودة
والتهجير من الاختلاف والفرقة نين كتابو كونو أكمنا مغمون بأفريقي أكو أو بيرومي أفريقي أي رد بيرودو يادو أفريقي يرودو بي أكو من الشيخ محمد بن عبد الوهاب أنو شيخ الإسلام بن تيمية وكا صوفي كرمغو نكبيرا كرمغو ينونون كمغو جوغو ديكو جوغو يادو مغو دسكون كونو na yire ya do hari na ko Muhammad ibn Wahhab kote abeke sababu ye ube bodi awla ube baka dawala aye Muhammad ibn Wahhab ka to toy aye kuma munu fo dora ku fo na yire ya do Sheikhul Islam bun Taymiya to ko fodi o ka e wa bidia karamo no ka sufi karamo ye bun Taymiya jugu ya do population du sukun kono ka to jugu de fu ka man ko jugu de fu la uta to do akana bun Taymiya to ko fo aka kuma munun be dura akufo an yere baado aka jamana nunun kono aka be dugu munun na karamo munun kabbo bolo karamo temenuna nu ka sufi karamo yere karamo munun kabbo bolo uye karamo munun togofo ka jamana nu kabbo bolo ay kuma nu ka kumali ko kote Bukhari kote Muslim kote Ibn Abdul Barri kote nunu ye maliki karamo bawde na yere yado uyen nunun do kanu do mo biskun kono nunun be sunna mo o be serafu tabolo de ka ayen nunun ka kuma fo aka nunun fo ye pour ko yimbe se ka do biskun kono chokomi me nana na ni siraye sira munu ta do sira mun be ke sababu be bole awnyede na uya fo o be ke sababu ye de ku mabawla de atese ku soro wala akode yato aba fo kitabu kono ko tuma me ale yere tara Sudan atara dawa ke wajulu ke uka bidia misiru no fen dola ko aye sunna sababu munun soroye ko alema ina na ya ambe min fuye afo ala kote ciden kote chogo bela ala tafo ciden tafo chogo bela me anka shegun nunu ya kanudu to fode uka tabulo uka paratin nunu ka sira ta paratin to nunu kana fode kanan shehu munun bu boloya sufi karamo munun bulo kanu togofo kanu ka partiu markhaniya woni fen nunu kana wulu foy ka kuma lade ko ale ko sababu la sababu mun yen fa ko nyi ka kuma mina ko ale ye barake ni sababu in ka hakilina ye ko ale ka dawo ye qabulu bade soroy ko ale ka dawo ye qabulu bade soroy nimbaka kitabu kono al hasu wal mawadda wal itilaf والتهجير من الفرقة من الاختلاف والفرقة ولا أود باك دغدو أي ربادو أبيسك لك السنة لا تقومي سلفيا لا تقومي ني أبيسك تابدو كهكليلا أتا كتقول لا تقومي مبولي أوني أبوك وكيلن كوفي هكما كيلن كوفي أني أبا كني كودو منو كيلن كوفي تورا ميسي منو منو باسرو كما منو باسرو تورا منو باس جاكوا بسابلو أكورودي parce que tiden ko ako wakati bena ni mugo min ko be ni dina ciyamina be ko mi tasuma kammi de bi bolo ani la jarabi ateta la jarabi ko de ateta degun ko ateta la jarabi ko donc la jarabi munu degun munu hakima in kelen ko fe don ke bon nyuma ye ta bolo ni ta togo munu fo aw ye uluke hikima ni wajuri togo nyuma ani kala togo nyuma ayo ke e o ko fe tora munu ba soro degun munu ba so abo ulum munyu de ka sabal wulu ko سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ko suratu yasini ko ni ya kala ka sagafa ko geleya min bi ka ko geleya mbe wuli ko do ko ma ko o mani ko ay ni ya kara kaburu la o de mani me ni ya kala ka sagafa pour geleya ka boy ka geleya boy ka woye bidiya lesri tola cinya tola della tola dellate qur'ana ate sunna ate salafu katabolola kuni yasini kala ka saga fara ko be gele ya wuli ate bidiya do lesri tala dinala onibe ebe almami kofe bon ko ni mogo min be almami kofe
e sikka sikkara ye fatiha kala ube ma kala ibe saga kawa bonna ya soro e ye mogo ye wakati caman nin bila de kana wuli a nɔfɛ u b'a fɔ ni ma waso waso kana wuli a nɔfɛ ni hara nana e ma ko i ma fatiha kala ube sikka sikkara kana sage fatiha kan a jate mina dɔrɔn i ye fatiha kala parce que doni kɛbɛw ko nin sugu n'i y'i yɛrɛ to a bolo ale de bɛ k'i ma waso waso a laban bɛ k'i ma hakilina bana yɛrɛ ala mɛ n'a y'a sɔrɔ o mɔgɔ ti e ye nin kɔni sikka yɛrɛ de nani la i y'a kala i ma kala ni alimami ma biri i bɛ sagi ka fatiha kala n'a y'a sɔrɔ i ka laada tɛ nin sikka ye nin kɔni nani ma sikka yɛrɛ de nani ma dɔrɔn i ma kala alimami ma biri donc i bɛ fatiha kala bon ko ɲininkali dɔ nana ni mɔgɔ min sikkara yali ɲa saliji ta ma saliji ta i b'a kɛ cogo di an delila ka ɲɔgɔnna jaabi yan n'a y'a sɔrɔ a tigi ye saliji ta saliji talen kɔfɛ de sikka nana ɲa taba ma ta a b'a dɔn komi saliji tara dankaniya b'a bolo bon sikka nana n ka saliji a tiɲɛna ba a ma tiɲɛ al-yaqinu la yazalu bisakki la yazunu bisakki doni kaba ko dankaniya te wuli ni sikka ye n'a dankaniyara le sɔrɔ la i bolo n ye saliji ta dɛ mais yala tiɲɛna a ma tiɲɛ saliji bɛɛ bon ni n ye sikka de kɛ yali n ye saliji ta ma saliji ta n'a y'a sɔrɔ e tun ma saliji ta de i ma saliji ta yɛrɛ dɛ ni sikka narina yara tara a ma ta i bɛ saliji ta de donc nin de ye k'a yira n'a y'a sɔrɔ sajiri tara a talen kɔfɛ de sikka nana tiɲɛna a ma tiɲɛ a b'a nɔ la ni saliji ma ta yɛrɛ de sikka nana ɲa ta ma ta saliji ta